Tunga Lafiya ka san 2024 programme, e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo, terrain bɛ Tunga Lafiya bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Terrain in kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye titre foncier de ye, 15 sur 20. I bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo o kalo euro wari 573, awɔ, euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la, walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la. Terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,1 million ye. N'i tilala terrain sarali la, terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye. E maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo, i bɛ fɛ k'a jɔ, a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen, i bɛ se k'i sen don Tunga Lafiya ka tɔn na, ni o ye pari ye, n'o ye sojɔ tɔn ye. O tuma la, san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna. Villa simple, ale ye 26 million ye, a tɔn wari ye euro wari 580 ye. Étage duplex, ale ye 42 million ye, a tɔn wari ye euro wari 780 ye. N'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn, aw wele an ka nɛgɛjuru sira la. E maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye, Tunga Lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ. Appartement sɔngɔ ye 24 million ye. I bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la. Awɔ, san 4. Tunga Lafiya nana tungarankew olu lafiyali kama. O tuma la, an ka nɛgɛjuru sira, a y'o banba: 00 223 72 18 42 47, walima 00 336 41 94 03 80. Tunga Lafiya ka laɲini ye fɛn min ye, maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan, u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaa ka adamadenya dɛmɛ hukumu kɔnɔna ye, bi sɔgɔmada in na, an ka jamana minisiri dɔw kɔni taara balofɛn kɔni dɔw di fɛn min ye Haut Conseil islamique du Mali ma olu ma. A kunnafoniya kɔni laselen kɔfɛ conseil des ministres kɛnɛ kan, fɛn min ye lakɔlidenw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ, ni o ye AEEM ye, ko ale bɛna ci ka bɔ pewu pewu, o kuma in ma bɛn AEEM cɛdenw olu kɔni ma. Min kɔni sifɛ, u yɛrɛ communiqué di kɛ, u kumara a kɔnɔna la kosɛbɛ. A bɛ dɔgɔkun 2 bɔ bi, kuran tɛ Gawokaw fɛ yen nɔ. Nin ko in kɛmɛ ka nin yɔrɔ kɔni sigibagaw kamana gan, min na u bɛ weleli ɲɛsin an ka jamana ɲɛmaaw ma, fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la. Ka sanga ni fonction publique concours san 2023 taw kɔni bɔli a ma, ka da kan a yira k'a fɔ yuruguyurugu caman kɔni kɛra a kɔnɔna la, conseil des ministres kɛnɛ kan, kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ kura wɛrɛ bɛna boloda san 2023 ta hukumu kɔnɔna na hali bi. Senegalikaw fɛ yen nɔ, ka sɔrɔ jamana ɲɛmasigi kalafili tɔ ye tile 10 bɔɲɔgɔnko, fanga sina ni o ye Usumani Sɔnko ye, ni ale ni a tɔɲɔgɔnkɛ Basiru Jomayi Fayi tun minɛlen don, olu kɔni bilala, kunnafoniyaw y'a yira kunun sura. Ye juma ye, marisikalo tile 15 san 2024, an bɛ sunkalo tile 5 la bi. Aw minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, Mali kunnafoni bɔlɔlɔsiraw fɛ, aw bɛɛ lajɛlen ɲatuma, aw bisimila aw ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bi sɔgɔmada in na, an ka jamana gouvernement minisiri fila kɔni ka ɲɛmaya kɔnɔna la, fɛn min an ka jamana ɲɛmaa ale ka adamadenya dɛmɛ kɔni taara ka taa fɛn min Haut Conseil islamique du Mali, ni o ye silamɛw kɔni ka ɲɛfɔlisoba o kɔnɔna la. Dɛmɛ kɔni bɛ tali kɛ malo kilo 100 fo ka taa se sukaro kilo 50 ani tulu bidɔn kelen ani fɛn min ye makɔrɔni karitɔn kelen, tamaro kɔlɔsiw ani kuranɛ, olu ni a ɲɔgɔnna caman. Nin kɔni bɛ don an ka jamana ɲɛmaa ka adamadenya dɛmɛ hukumu kɔnɔna la, a bɛ ka min ta ka ɲɛsin jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sunkalo hukumu kɔnɔna la. Kunnafoniya dilen kɔfɛ an ka jamana minisiriw ka laadalasigili kɛnɛ kan, min bɛ kɛ araba o araba palais présidentiel la, min kɛnɛ kan kunnafoniya yirala k'a fɔ ko association des élèves et étudiants du Mali, ni o ye sanfɛ kalandenw ani duguma kalandenw kɔni ka jɛkulu min bɛ, ni a bɛ fɔ ale ma ko AEEM, ko ale kɔni silatununna ka bɔ yen nɔ pewu, ka d'a kan wagati caman a yira k'a fɔ fagaliw bɛ kɛ a kɔnɔ, ko caman bɛ k'a kɔnɔ min tɛ ko cɛɲuman ye, min tɛ ko bɛnta ye. O kama an ka jamana faama kɔni ye fɛɛrɛ sɔrɔ. Fɛɛrɛ kɛra min ye, o de kɔni ye ka jɛkulu in yɛrɛ kɔni silatunu ka bɔ yen pewu. Nka o kɛlen kɔfɛ, fɛn min ye jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaayaso, ni o ye AEEM yɛrɛ direction générale ye, olu fana bɔra ka communiqué di kɛ. U ye a yira k'a fɔ ko u ma sɔn wa u ma jɛn ni nin laɲini walima ni hakilina ye min bɔra an ka jamana ɲɛmaaw yɔrɔ, ka d'a kan u ye a yira k'a fɔ ko olu ka hakɛ caman de bɛ jamana faamaw fɛ. Olu kɔni bi ka wuli ka kɛlɛ kɛ lakɔlidenw ka hakɛ caman, jamana ɲɛmaaw tɛ ka se ka min dafa. O la, u bɛ nin kɔni kɛ sababu ye, walima u bɛ nin kɔni ta k'o kɛ a dabilali kala ye, walasa olu bɛ se ka u makun cogo min na. N'o tɛ ko kabini kumaja nin waleya cɛjugu minnu kɔni bɛ ka AEEM kɔnɔna la, olu yɛrɛ kɔni wulila ka jɔ walasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na. Olu kɔni ye a kɔn kosɛbɛ. Nka hali o la, n'a fɔra ko jamana ɲɛmaaw kɔni bɛna nin jɛkulu in ko bɔ yen nɔ, ko o b'a yira k'a fɔ olu ka hakɛ min bɛ u fɛ, u dɛsɛlen don k'o de dafa. O dafabaliya kama, u kɔni bɛna nin kɛ sababu ye ka se ka olu kɔni datugu, nka k'u tɛna jɛn ni hakilina ye. Dunko Kunbo commune ni dugu 25 bɛ ale kɔnɔna la, ni Jɔnbolo ye ale ye dugu dɔ ye. Ka sanga ni tarata don tɛmɛnen marisikalo tile 13 san 2024, maa marifatigi bugunnatigɛbali dɔw kɔni ye a ŋaniya k'u bɛ binkanni wale ta ka ɲɛsin nin dugu kofalen kɔni ma. Ka sanga ni kunnafoniyaw ye, nin yɔrɔ marabaga kɔni donsolakaw, olu kɔni ye wulikajɔ kɛ min kɔni sera ka kɛ sababu ye ka ni maa ninnu kɔni lasiran, u tagara ka bɔ yen ni u ma se ka u ka waleya kɔni kɛ. An bɛ taa Bafulabekaw fɛ nin wagati in na. Bafulabe maa minnu kɔni bɛ ni olu bɛ AMO la, ni o ye assurance maladie obligatoire ye, olu kɔni dusu kasilen don ka d'a kan ko kabini marisikalo tile 7 tɛmɛnen fo ka n'a bila sisan na, k'olu ka AMO carte kɔni tɛ ka baara kɛ. Min kɔni senfɛ, n'u bɛ taa furaw san, u b'a san u ka kunnawari jɛw de la, mais u ka carte AMO kɔni tɛ ka se ka baara kɛ. Nin kama, o kɛlen don ka nin yɔrɔ maaw kɔni kamana gan kosɛbɛ. U kɔni ko k'u bɛ wele bila fɛn min k'a dɔn k'a fɔ CANAM baarakɛlaw fo ka taa se an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma, u ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ o waleya na, sinon a ka mɛn k'u kamana gan kosɛbɛ. An bɛ taa Masinakaw fɛ nin wagati in na. An bɛ wagati min na i ko sisan, Masina dugu kɔnɔna la, kɛrɛnkɛrɛn la sira min kɔni bɛ taa Sarosayi, ni maaw kɔni kamana gannen don ka d'a kan ko kabini sunkalo kɔni daminɛla fo ka na se sisan ma, olu tɛ ka se ka u ka baara fosi kɛ. Hali minnu kɔni bɛ gilasi feere, u wajibiyalen don k'u ka baaraw jɔ ka sabu kɔni kɛ lakanabaliya ye. Ka sanga ni tarata don marisikalo tile 13, donso tigilamaw kɔni kɛlen ka binkanni wale tigilamaw kɔni gɛn ka bɔ Koronawajɛ dugu kɔnɔna la, o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye olu ma, ka d'a kan olu ka sira si kɔni labilalen tɛ. Karɔgɛlɛn diinɛ tigilama walima binkannikɛlaw kɔni kɛlen don ka olu ka yɔrɔ kɔni minɛ, min kama u tɛ ka se ka wulikajɔ kɛ ka se k'u ka baara fosi de kɔni kɛ. Moptikaw fɛ yen nɔ, ka sanga ni dɔgɔkun tɛmɛnen, fɛn min ye homme de média ni o ye kunnafonidilaw ye, ka fo ka taa se société civile mɔgɔw ma, olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka se ka campagne de sensibilisation dɔ kɔni kɛ, min na kɔni u bɛ mɔgɔw kunnafoniya ani ka ladilikanw di mɔgɔw kɔni ma kunnafoni kolon kɔni dili la, a bɛ se ka kɔlɔlɔ minnu kɔni se mɔgɔw ma. An bɛ taa Banabakaw fɛ yen nɔ. An bɛ sunkalo la nin wagati in na, nka o kɔni ma bali fɛn min ye gamiya ka kilo 50 bɔrɔ min kɔni tun bɛ sɔrɔ 4600 bɔɲɔgɔnko la, o kɔni sɔngɔw yɛlɛla ka taa i jɔ fo 4900 la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yuwaru dugu kɔnɔna la. Hali n'a sɔrɔla sɛnɛw kɔni ɲɛna nin yɔrɔ la kosɛbɛ, nka o kɔni ma balofɛnw sɔngɔ bali ka yɛlɛ. Kamanagan ko don kosɛbɛ a yɔrɔ sigibagaw bolo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ sunkalo la cogoya min na. Hali n'a sɔrɔla an ka jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka adamadenya dɛmɛw kɔni ta maa minnu kɔni bɛ degun ani gɛlɛyaw kɔnɔna la, walasa u kɔni bɛ se ka sunkalo tɛmɛ tɛmɛcogo ɲuman na cogoya min na, nka fɛn min ye maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la, fɛn min ye Gawo région ani Banjagara région kɔnɔna la, ka sanga ni san tɛmɛnen tɔw ye, a kɔni laɲini ma kɛ u fɛ i n'a fɔ kɔrɔlen bɛ cogoya min na, ka d'a kan olu kɔni ye a jira k'a fɔ ko hali sisan u sigilen don ka fɛn min ye adamadenya dɛmɛw kɔni makɔnɔ ka bɔ an ka jamana faamaw ani jɛkulu wɛrɛw kɔni yɔrɔ, ka d'a kan san tɛmɛnen u bɛ deli ka sɔrɔ ko hali sisan nɔ olu kɔni ma fɛn sɔrɔ. Tɛnɛndon marisikalo tile 11 tɛmɛnen, Banabakaw olu fɛ yen nɔ, o kɔni kɛra maa 60 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni bɛ bɔ commission communale foncière de Banamba la, olu kɔni ye formation dɔ kɔni sɔrɔ min kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka dɔ kɔni fara u ka fanga an'u ka dɔnniya kan fɛn min ye dugukolo ko baara kɔnɔna. Ni formation yɛrɛ kɔni sigila sen kan jɛkulu fɛ, a bɛ fɔ min ma ko Association malienne de l'éveil et du développement rural, ni o ye AMMED ye. An ka jamana kuranko ani jiko minisiriso secrétaire général, ni ale kɔni ye Duro Bokum ye, n'ale tun kɛlen don ka jɛkulu dɔ ɲɛminɛ arabadon marisikalo tile 13 san 2024, minnu taara Manantali de la, baara minnu bɛ sen kan ka taa u ɲɛ d'a kan, min kɔni bɛna se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara fɛn min ye kuran kɔni puissance kan, min bɛ bɔ Manantali ka na Bamakɔ o kɔnɔna la. An bɛ taa Kangaba cercle kɔnɔna la nin wagati in na, kɛrɛnkɛrɛnnen la Narena arrondissement. Kunnafoniyaw ye a jira k'a fɔ ko maa marifatigi dɔw kɔni ye binkanni wale ta ka ɲɛsin fɛn min ye, k'a dɔn k'a fɔ dugu min bɛ n'a a bɛ fɔ ma ko Bala Masala, ale kɔni ma. Ni binkanni wale ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛra arabadon tɛmɛnen marisikalo tile 14, nɛgɛ kanɲɛ 17 wagati. U kɔni tun bɛ mɔgɔ ta bɔɲɔgɔnko la minnu nana moto la ka na u yɔrɔw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ɲagami ka u ka waleya cɛjugu kɔni kɛ. Kunnafoniya kɔni y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana kɔrɔnfɛla kɔni gouverneur kɔni kɛrɛfɛ, fɛn min ye conseils spéciaux minnu kɔni tun bɛ yen nɔ, décret min bɛ o tɔgɔ la, o décret kɔni bɔra ma, ni o kɔni tun ye décret numéro 2017 06 016 ye, min kɔni sigira sen kan juillet kalo tile 28 san 2017. Ka sanga ni tarata don tɛmɛnen ye marisikalo tile 12 san 2024. Fɛn min k'a dɔn k'a fɔ siraban kasara dɔ kɔni kɛla sira kan min bɛ bila ani san ani ɲɔgɔn cɛ. Accident yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka fɛn min ye mɔgɔ 22 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni jogila, mɔgɔ kelen yɛrɛ kɔni bɔnɛna a ni na. Kunnafoniyaw ye kɔni ye a yira k'a fɔ ko bolimafɛn yɛrɛ ni o kɔni kun ye mɔbili ye, ale kɔni kun bɛ ka bɔ fɛn min ye Yangaso foire kɛyɔrɔ la ka i kun da bila kan k'a to sira yɛrɛ kɔni fɛ, ale kɔni dafirila sɔrɔ ani maa ma se ɲɔgɔn ma nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati tarata don. Fɛn min ye Maison du Hadj directeur général, ale kɔni ye kunnafoniya yira k'a fɔ san 2024 campagne hijiw kɔni daminɛla ni wagati in na. A yirala k'a fɔ fɛn min ye maa minnu kɔni bɛ taa hiji la gouvernement ka bolo kan ɲinan, olu kɔni ka hiji wari bɛ taa i jɔ fo sefa wari miliyɔn 4 waa 30 3,249. Nka maa minnu kɔni bɛ taa u yɛrɛ la ni olu ye secteur privé ye, olu kɔni ka hiji wari bɛ taa i jɔ fo sefa wari miliyɔn 4 waa 100 ani waa 35 la. Wa a ye a yira k'a fɔ ko warisaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna kuncɛ marisikalo tile 24 nata. Wa o kɔfɛ, a ye kunnafoniyaw kɔni yira k'a fɔ ko kariti kɔni bɛ maa minnu bolo ni olu kɔni ye carte de visite ani carte de ziyara fɛn min ye Makan dugu kɔnɔna la, ko o kɔni tɛ se ka maa yamaruya ka hiji kɛ. Wa k'o ye waleya ye fana ni Saudiya jamana ɲɛmaaw kɔni ma jɛn n'o ye, wa ni o kɔni kɛra, a ɲangili tan fana kɔni tɛ olu fanfɛla fɛ. Te min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da, an bɛ don min na i n'a fɔ bi, o de ye te Zuleyika ye. Te Zuleyika, a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi. O tuma la, kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na, farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na, farikolo kɔni ale mago bɛ ni na lafiya ani ni na wasa de la, te Zuleyika de bɛ se ka o k'i ye. Te Zuleyika, maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi. Te Zuleyika, a san i ka nkalon bɔ n da, i ka se k'a dɔn k'a fɔ ko te Zuleyika ale kɔni te tɔw olu tɛ kelen. K'a fɔ ko n ye n ka te san, n ye premier wuli ka deuxième wuli, ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra, o tɛ te Zuleyika ye dɛ. Te Zuleyika premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ mago bɛ a camion fa santa la sa, Ibrahim Ɲagado ale ka nɛgɛjuru sira kongo, a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Te Zuleyika, tew ka lagare, te Zuleyika, tew ka mandi. O tuma sansa i ka nkalon bɔ ne da. Université de Segu ni o kɔni sanfɛ kalanso min kɔni bɛ Segu région kɔnɔna la, ka sanga ni olu kɔni ka conseil d'administration tɛmɛnen tako 14nan ye min kɛra sibiridon tɛmɛnen in na. Kunnafoniyaw kɔni ye a yira k'a fɔ ni wagati na, université kɔni ɲɛmaaw ni o ye a mɛtiriw ni a baarakɛlaw kɔni bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa u bɛ se ka baaraw kɛ ani kalan kɔni bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogo min na. Ka da kan wagatiw kɔni tɛmɛna, fɛn min ye k'a dɔn k'a fɔ baaraw kɔni tun tɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ, ka sanga ni AEEM mɔgɔw kɔni ka bɔliw ye walima ka sanga ni u kɔni ka bagabagaliw ye k'a fɔ k'u kɔni bɛna lakɔlidenw nabɔ, o ni a ɲɔgɔnna caman. Nka ko an bɛ wagati min na ko sisan, u kɔni bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan walasa baaraw kɔni bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na, walasa jaabi ɲumanw bɛ se ka sɔrɔ san labanw na. Sanfɛ kalanso min ni o kɔni bɛ gouvernement tɔgɔ la, ni ale kɔni bɛ kalan kɔni kɛ ka ban wagati kofɔlen kɔnɔna la, ni o kɔni licence k'o kɛ san 3 o kɔnɔna la, fɛn min ye université de Segu ni o ye Segu université ale dɔrɔn, n'o tɛ faculté fɛn fɛn tɔ kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔna la, olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ wagati kofɔlen kɔni tɛmɛ, dɔw yɛrɛ ta bɛ taa fɔ san 6 bɔɲɔgɔnko la. Sikalo tile 6 tɛmɛnen, UNICEF kɔni ni ale bolofara min an ka jamana kɔnɔna la, o ɲɛmaaw kɔni wuli ka jɔ kɛ ka taa kɛrɛnkɛrɛnnen la Sikaso région kɔnɔna la, ka taa u ɲɛda UNICEF kɔni ka baara kɛlenw kɔni kan an'u ka wulikajɔw kɔni kan, min kɔni ɲɛmɔgɔ ye Pierre Ngom ni ale kɔni UNICEF mɔgɔw ka représentant ye an ka jamana kɔnɔna la. Olu kɔni ye wuli ka jɔ kɛ marisikalo tile 3 tɛmɛnen ka taa bila marisikalo tile 6 la Sikaso région kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la. Ni wulikajɔ kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka taa u ɲɛda UNICEF mɔgɔw kɔni ka baara kɛlen ani u ka wulikajɔw kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnnen ni région kɔnɔna la. Kabini salongo, an ka jamana faamaw kɔni kun ye shisha minli kɔni kɔn an ka jamana kɔnɔna la, min yɛrɛ kɛra sababu ye maa caman kɔni taara u yɛrɛ sɔrɔ kogoba naani ale ni ɲɔgɔn cɛ. Nka hali la, n'i ye a ta k'a lajɛ sisan, shisha kɔni kɛlen bɛ ɲɛnaminimafɛn ye min kɔni bɛ dogo ka ta de an ka jamana kɔnɔna la sisan nɔ. Ka d'a kan a feere yɔrɔ butigiw kɔni datugulen don, nka o kɔni t'a bali sifinnakaw kɔni k'a sɔrɔ k'a min, walima u kɔni b'u dogo k'a min yɔrɔ wɛrɛw kɔni kɔnɔna la. O kɔni b'a yira k'a fɔ ɲɛnaminimafɛn tɔw tɛmɛnen kɔfɛ, min kɔni bɛ tali kɛ joint ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ la, shisha fɛnɛ kɛra ɲɛnaminimafɛn min fana bɛ dogo ka taa. Bɛ taa kɔkan. kibaru la ni wagati na Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ, kunnafoniyaw kɔni ye a yira k'a fɔ Côte d'Ivoire nɛgɛjuru sira duuru min kɔni bɛ yen nɔ, ko naani kɔni tigɛra ka bɔ o la, kelen min kɔni tora ni o ma tigɛ, o de kɔni Moov, ni an b'a fɔ ma ko Malitel. A kɔni yirala k'a fɔ ko u bɛna wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka ni nɛgɛjuru sira ninnu kɔni ladilan. Nka ni wagati in kɔni na, fɛn min ye nɛgɛjuru sira tɔw kɔni, olu n'a yɛlɛma fɛn min ye Moov mɔgɔw olu ka kabulu kan, ka d'a kan fɛn min ye kabulu yɛrɛ kɔni dilanni, a bɛ se ka taga fɔ dɔgɔkun kelen bɔyanko la. Nin ɲɛfɔli ninnu kɔni yɛrɛ kɛla Olivier Avoie ale fɛ, ni ale kɔni ye transformation numérique et de la gestion kɔni directeur général ye. An bɛ taa Dakar, kɛrɛnkɛrɛnnen la Sénégal. Ni wagati na, Sénégal jamana ɲɛmaasigi kalafili tɔ kɔni ye tile 10 dɔrɔn, ale kɔni bɛna se. Nka o wagati kelen hukumu kɔnɔna la, fanga sina Ousmane Sonko, ale ni a tɔɲɔgɔnkɛ ni o ye Bassirou Diomaye Faye ye, ni olu kɔni tun kabɔlen jamana ɲɛmaasigi kalafili la, nka u minɛlen kun don jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ. Kunnafoniya ye a yira k'a fɔ kunun sura olu kɔni bilala. U bilali kɔni kɛra nisɔndiya koba ye kosɛbɛ u kanubagaw fɛ, minnu kɔni bɔra ka u ka nisɔndiya kɔni yira Dakar fan 14 bɛɛ lajɛlen na, kɛrɛnkɛrɛnnen la faba yɛrɛ kɔnɔna la. An bɛ taa États-Unis d'Amérique. Fɛn min ye États-Unis secrétaire au trésor kɔrɔ, ni ale kɔni ye Steve Mnuchin, ale kɔni ye kunnafoniyaw yira alamisa tɛmɛnen k'a kɔni bɛ fɛ ka jɛkulu dɔw fara ɲɔgɔn kan, ni o ye investisseurs ye, walasa u bɛ se ka segin cogo min na k'u ka bɔlɔlɔsira san tuguni, ni o kɔni ye TikTok ye, ka d'a kan TikTok kun ye américain tɛ, nka u kɔni y'a feere chinois ma. Nka ni chinois kɔni y'a san walima u y'a feere chinois ma, o kɔni kama, ka sanga ni alamisa tɛmɛnen ye, secrétaire au trésor kɔrɔ kɔni ye kunnafoniyaw yira, ni o kɔni ye Steve ye, ko a kɔni bɛ fɛ fɛn min ye u ka investisseurs ka fara ɲɔgɔn kan ka bɔlɔlɔsira in kɔni san kura ye. An bɛ taa Wagadugu, Burkina Faso faba kɔnɔna la. Ka sanga ni arabadon tɛmɛnen marisi kalo tile 13, Burkina Faso jamana ɲɛmaaw kɔni ye kunnafoniya da ko u kɔni bɛ ka a laɲini fɛn min ye ka caman kɔni bɔ furaw sɔngɔ la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min ye scanner ale na d'hémodialyse o kɔni sɔngɔ la, fɛn min ye dɔgɔtɔrɔsobaw olu la, walasa ka se ka jamanadenw kɔni lafiya cogoya min. Ni ko moine, a bɛ mɔgɔw bila ka miiri ka taa fɔ Chine jamana kan. Diinɛ dɔ bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko monothéisme, o ma olu kɔni bɛ wele ko moine. Ka sanga ni fɛn min ye arabadon tɛmɛnenw ye, kunnafoniya kɔni a yira k'a fɔ moine mɔgɔ saba minnu kɔni bɛ bɔ Égypte, ni u égyptiens don, olu kɔni fagara Sud-Afrique kɔni u ka alabatoso dɔ la kɔnɔna, ni a bɛ fɔ min ma ko monastère, Afrique du Sud kaw olu fɛ yen. Ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni dira fɛn min ye église orthodoxe copte olu maaw kɔni fɛ. Kunnafoniya kɔni ye a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɔni bɛ wuli ka jɔ la walasa ka se ka yelen da ko in kɔni kan. O kama, u kɔni wulila ka u kɔni kunda fɛn min ye nin waleya in kɔni kɛyɔrɔ la. Min yɛrɛ kɔni kɔfɛ kɔni senfɛ, Egypte jamana kɔni ka lasigiden bɛ Afrique du Sud, ni o kɔni Ahmed Taher El Fadli, ale kɔni wulila ka taa i ɲɛ da nin yɔrɔ ninnu kan walasa ka se ka a ko kɔni gɛlɛya dɔn. An bɛ taa Angolakaw fɛ yen nɔ. Maa 50 bɔyanko, olu kɔni bɔnɛna u ni na, ka d'a kan u kɔni kun ɲangila ka u jalaki ni suya waleya olu kɔni kɛli min kɔni senfɛ, u kɔni yiri dɔw kɔni ɲagami ɲɔgɔn na ka u d'u ma ko wajibiya u komi, walasa a bɛ se ka dɔn cogo min na ni subaw don walima ni u kɔni tɛ suya la, min kɔni kɛra sababu ye ka ni maa 50 bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnɛ a ni na. Ni kunnafoniyaw kɔni dira kunnafonidiso ani polisiso olu kɔni fɛ alamisa don tɛmɛnen. An bɛ bi kunnafoniyaw kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ binna ko ka fɛn min ye Olympiade Kids, ni o kɔni ye don ye min bɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnnin ka olu ma, o tako wolonwula baaraw kɔni kɛra min ye athlétisme. A kɛra sibiridon marisi kalo tile 9 tɛmɛnen stade du 26 mars. Olympia Kids, ni o kɔni ye denmisɛnninakaw ka farikolo ɲɛnajɛ, o tako wolonwula baaraw kɔni ɲɛnamaya la stade du 26 mars la sibiridon marisi kalo tile 9 tɛmɛnen. Ɲɛnajɛ yɛrɛ kɔni labɛnna fɛn min ye Olympia Kids, ni o ye Kids Athlétique, ni o ye athlétisme des enfants, o kɔni fondatrice fɛ, ni o ye Mariama Kati Kɔn, ale yɛrɛ kɔni fɛ. Baara in kɔni sera ka kɛ ale ni centre omnisport de Misabugu, ni o ye COM maaw olu ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la. Nin kɛra fɛn ye min kɔni senfɛ handball olu kɔni sera ka kɛ, min senfɛ denmisɛnnin ka maa 72 bɔyanko olu kɔni sera nin kɛnɛ kan, minnu kɔni ɲɔgɔn da athlétisme, ni o ye boli ye, ani handball kɔni hukumu kɔnɔna la. An bɛ sunkalo la ni wagati in na. Sunkalo fɛ, maaw bɛ sɛgɛn kosɛbɛ, nka o kɔni t'a bali ka sanga ni farikolo ɲɛnajɛkɛla dɔw kɔni ka ɲɛfɔliw ye. U ye a yira k'a fɔ sunkalo kɔnɔna la, n'i kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ matarafa, a b'a to i kɔni bɛ fɔ ɲɛnama sɔrɔ, wa flexibilité caman kɔni o bɛ k'i la. O kama, u kɔni bɛ maaw wele bɛɛ lajɛlen kɔni ka i jilaja, hali n'a kɛra fitinin, ka farikolo ɲɛnajɛ kɔni matarafa sunkalo kɔnɔna la, ka d'a kan a nafa ka bon kɛnɛya kɔni yɛrɛ la kosɛbɛ. Ni ne bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoniyaw la. Aw ni ce a ka lamɛnli ko ɲuman la. Aw kan bɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ ne ni aw la. Ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di a ma. Ala k'an si jɔ k'o kɔnɔ.